ka nafolo gosi k'a sɔrɔ m'a fɔ k'a bila bangela o ko wɛrɛ de gako an ka dɔnni ɲɛɲini yɔrɔ dɔw bɛ yen n'u kumana turabu yɛrɛ kan u bi turabu dala yɛrɛ bɛɛ kafiriya nka n bɛna turabu den kelen f'i ye da b'i la a mɛn bɛ i na sa o ye turabu den filɛ nin ye adamaden yɛrɛ kunkolo yɛrɛ de y'o ye fɔlɔ i ye mɔgɔ ɲɛda ye dɔrɔn i ye nin turabu den de ye a bɛ sa o c'est n ye nin jɛrɛla fɔlɔ komi an bɛna don san ko min an bɛna don san ko min dɔw t'a fɔ bidaya don wa ka saraka bɔ ko la turabu ko dɔw t'a fɔ haramu don wa bidaya don wa n b'a fɛ k'a jɛrɛla fɔlɔ o bɛ e yɛrɛ la fɔlɔ o mana kɛ bidaya o bidaya n'i tɛna ɲɛkisɛ 2 galo ka bɔ yen ka tulo 2 galo ka bɔ yen ka nun kelen n'i tɛna o kɛ fiyewu turabu b'i e yɛrɛ kan ka nafolo gosi k'a sɔrɔ n m'a fɔ k'a bila bangela o ye ko wɛrɛ de ye turabuden dɔ bɛ yen n tɛ a tɔgɔ dɔn nin ye 2 ye nin ye 1 ye nin ye 2 ye nin ye 1 ye o tɔgɔ ye di Moriden Sumana 2 1 2 1 o tɛ Moriden Sumana ya kalandenw awɔ o ye Moriden Sumana de ye o dɔw yɛrɛ t'i yɛrɛ sɛgɛn bilen ne tɛ n yɛrɛ sɛgɛn a la o ne kan ka bɔ diɲɛ bɔda ɲuman fɛ ni turabuden minnu ne tilara olu la nka e tɛ n kɔrɔbɔ wa Moriden Sumana n'a ci e yɛrɛ mana o kama i nana sango de kama nsirana kanda o bɛ ndɔlen bɛ bɔ a sɛbɛn Moriden Sumana ci hamina ko gɛlɛ b'i la e ye papiye ɲini i ma papiye sɔrɔ i ye furu ɲini i ma furu sɔrɔ juru dɔ karilen don i kana o kan k'i datugu sini juru nɔfɛ Moriden Sumana in ci siɲɛ 30 ani 3 papiye jɛman kan i ka situlu mɔ a la n'a ka di ye k'a da ta ka kabakurunin da kan k'a kunni suli o sutulinin bɛ yɛlɛ ka bɔ cogo min na o hami bɛ ban ka bɔ i la ten o mana kɛ juru o juru ye dɔ ko i b'o sara n'o kɛra papiye ko i b'o papiye sɔrɔ an ka turabu ko to yen sinon an bɛ fiya Konate